A tilalen kɔfɛ a ka laseliw la, laseli min senfɛ a y'a ka nisɔngoya ani taasibila kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa maaw ma minnu fatura ka fara Ameriki drapo ɲɔngirili kan karidon, jamanatigi Joe Biden ye welekan teliman bila sariya minnu ka kan ka sigi sen kan walasa ka se ka maramafɛn labilali dan sigi o la, ko k'o baaraw lateliya joona. Nin dankarili ani karogɛlɛya walew minnu bɛ ka kɛ maramafɛnw na Ameriki jamana kɔnɔ yan, ka kan ka ɲini ni hakili ɲɛmajɔlen ye joona, i n'a fɔ jamanatigi Joe Biden y'a lase cogo min na a ka taama min kɛra Monterey Park kunun tɛnɛndon. Californie mara ɲɛmɔgɔ Gavin Newsom fɛnɛ da sera maramafɛnw labilali ma k'a sɔrɔ hakɛ t'a la Ameriki jamana kɔnɔna la. A ko ko nin ye maloyakoba de ye, nin démocrate in b'a lase cogo min na. An ka kan ka fɛn wɛrɛw de kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. An ka kan ka taabolo kura wɛrɛw yira diɲɛ la min tɛ ka kɛ ni walejugu ninnu kɛli fɔli dɔrɔn ye. A y'a lase cogo min na, a tilala ka segin a kan ni ka segin a kan ka fara dugawudonw ani tasibila kan. Ka da o kan, a ko n filɛ dɔgɔtɔrɔso de la, n nana n ɲɛ da banabaatɔw kan minnu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ nin muguci in senfɛ. N nana ka n'a ɲɛdɔn ni ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ nin dankarili in kan. Sisan Half Moon Bay, dɔ de bɛ ka fara dankarili kan diɲɛ don o don, dankarili de bɛ ka da dankarili kan, a ye min lase a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ. Ntɛnɛndon dankarili n'o kɛra Half Moon Bay, kilomɛtiri 40 ɲɔgɔn de bɛ o ni San Francisco cɛ, ɲɔgɔnna delila ka kɛ siɲɛ fila. Mɔgɔ 7 minnu bɛɛ lajɛlen fagara tun ye siniwaw ka forokɔnɔ baarakɛlaw de ye. Mɔgɔ seeginnan o joginna kosɛbɛ, i n'a fɔ Ameriki kunnafonidisow b'a lase cogo min.